bisimila malikura kɛnɛ kan bi jumadonya in na septembre kalo tile 6 san 2024 ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC an ka kunnafoni kumabaw kuruba la bi juma in na juin kalo tile an ka kunnafoni bi juma in na septembre kalo tile 6 la filɛ nin ye ninnu ye. Algérie jamana kalatala million 24 ɲɔgɔnnaw de welelen do sibiri nata ninnu na jamanakuntigi ɲini jɔyɔrɔ kalataw la nka politiki sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko gwɛlɛyaba tɛ a siraw kan Abdelmajid Tebboune fanga bɛ min bolo nin waati in na ne cɛbɔ do tuguni ko sabila a kofɔlen do kosɛbɛ jamanadenw fɛ. Russie jamana bɛ kan ka dɔ fara a ka fangaw kan Niger kabini juillet kalo san 2023 fanga dafiri waatiw la lakanako nasiraw kalanw ta siraw ni énergiw ni fɛn caman wɛrɛw faralen ɲɔgɔn kan de bɛ ka boloda u ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ka laselikɛla Alpha Ka bɛna a ɲɛfɔ an ye jɛmukan kɔnɔ. Burkina kɛlɛɲɛbolila caman ka bɔ Mali ani Burkina dancɛw la minnu fanba bɛɛ ye musow ni denmisɛnninw ye minnu tɛ taabolo ɲumanw kan dagalen bɛ nin waati in na Koro Baɲangara mara la yaasa ka u ka dayirimɛminɛnw sɔrɔ ayiwa u caman bɛ kɛra sɛnɛkɛlaw ye Tijani Wederago VOA Bambara ka lasirikɛla ka bɔ Koro bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye jɛmukan kɔnɔ. 经过近70年的辛勤耕耘 Shin ani farafina jamanaw ka kunbɛnba kun cɛra ne Shin jamanakuntigi ka layidukanw ye ka dolari nafolo kasabi miliyari 50 ɲɔgɔnna labila farafina jamanaw ye a yirala k'a fɔ ayiwa ko tɔnsigi ni senfɛ farafina jamanakuntigi 50 ɲɔgɔnna de ye u ka weelekanw jaabi. An ka foli bɛ aw ye Algérie jamana kalatala million 24 ɲɔgɔnna welelen do sibiridon na jamanakuntigi jɔyɔrɔ ɲini kalataw la Abdelmajid Tebboune fanga bɛ min bolo ne a si bɛ san 78 na ne cɛbɔ do kokura tɔgɔ bɛ ten kan a kɔkɔrɔma donnen bɛ ni jamana politiki kuluba 4 ɲɔgɔnna fɛ minnu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɔ a kɔ FLN n'o ye Front de Libération Nationale ani Mouvement Islamique Elbina n'o olu ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ san 2012 jamanakuntigi ɲini kalataw la Algérie bɛ a dɛmɛbaga ninnu ka kulu cɛ la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ san an bɛ taa Mali la ka taa Koro Burkina kɛlɛɲɛbolila ka bɔ Mali ani Burkina dancɛ la minnu fanba bɛɛ ye musow ni denmisɛnninw ye n'u sigilen bɛ nin waati in na Koro Baɲangara mara la kɛra sɛnɛkɛlaw ye yaasa ka u dayirimɛminɛnw sɔrɔ an ka Tijani Wederago VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Koro lamɛn a kan. An filɛ nin ye siraba min n'an b'a wele ko RN15 mun yɛrɛ bɛ bɔ Mopti ka tɛmɛ Baɲangara ban ka se Koro fo ka taa tɛmɛ ka taa Burkina fanfɛ a bɛ waati jan bɔ lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye maa kuma dogolen bɔra nin yɔrɔ ninnu na n'o ye Burkina Faso ye caman nalen do Koro dɔw fana dɛsɛ kama u kɔni nana sigi Mali ni Burkina dancɛ la nin siraba in kɛrɛfɛ an yɛrɛ jɔlen bɛ yɔrɔ min na u ka sow bɛ yen nɔ sɔgɔmada in na an wulila ka se u dagayɔrɔ la Fatumata an y'ale sɔrɔ ale n'a denw u kɔni jɛra ale kɔni n'a denw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na a ka fɔla sura dumunitɔ a y'o de kalaya walasa denmisɛnninw u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka don u da la cogo min na an k'ale lamɛn. An bolila kɛlɛ de ɲɛ ka naya ne yɛrɛ ye kunungo dumuni de kalaya ka di denmisɛnw ma. Ninnu kɛra kɛlɛ ɲɛbolilaw ye minnu bɔra Burkina Faso ka n'i sigi Mali ni Burkina dancɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Koro mara la an bɛ waati min na caman de bɛ yen minnu bɛ degun kɔnɔ baloko fanfɛ ale ni kɛnɛyako fanfɛ. Nin cɛkɔrɔba in jigini kelen kun y'a denkɛ mun ye o fana ntanyana k'a to yen a bɛ yɔrɔ min na a n'a mɔdenw de bɛ ɲɔgɔn kan gɛlɛyaba de b'a kan. Nin cɛkɔrɔba min kɔni sigilen filɛ ne kɔrɔ a ɲɛ fɛnnen don a n'a denw n'a mɔdenw de bolila ka na sigi yan nka an sigilen nɔ a den kɔni ntanyana an bɛ waati min na gɛlɛya b'a kan a n'a mɔdenw de bɛ ɲɔgɔn kan baloko fanfɛ gɛlɛya b'a la hali ni den banna se t'a ye ka u furakɛ. U caman ka seereyaw kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ ko sentanya kama olu kɔni y'a kanu kana sigi nin kungo kɔnɔna na walasa ka se ka sɛnɛ ale ni bagan maraw dɔɔni kɛ. N'i y'a jateminɛ fitinɛ kɔni mana na a kɔlɔlɔ fanba bɛ bin musolakaw de kan i n'a fɔ Mariam musolaka caman de bɛ nin yɔrɔ in na minnu b'u ka baara kɛ walasa u bɛ se ka u cɛw dɛmɛ cogo min na.
ne filɛ ka dumuni de tobi n cɛ ye min taara foro la siyɔrɔtanya kama awɔ an y'an ŋaniya ka to yan nin maa kuma dogolen ninnu fana dagayɔrɔ dɔw bɛnnen don kalansow de ma u b'o wele kan kɛ laɲini kelen min kɔni b'an fɛ o de ye nin fitinɛ in ka se ka ban bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi i yɔrɔ la n'o tɛ gɛlɛya ban kosɛbɛ. N'i ye nin siraba in minɛ kilomɛtiri 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ i bɛ don Burkina Faso dugu kɔnɔna na Mali ni Burkina dancɛ dugu min bɛ yen n'an b'a wele ko Bargu an bɛ yen ɲɛfɛla de la dɔɔni ani Tiw yɛrɛ man jan n'o ye Burkina Faso duguba dɔ ye ninnu maa kuma dogolen minnu bɛ yan u caman de ka baara bɛnnen don nin waati ma sɛnɛ ale ni bagan maraw ni jagomisɛnninw dɔɔni walasa u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na ka u yɛrɛ sutura u caman ka laɲini ye nin waati in na nin kɛlɛ in ka se ka ban walasa u bɛ se ka kɔsegin ka taa u ka jamanaw na u ka duguw la cogo min na ka se ka taa baara kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ a kɔrɔlen cogo min na n'o ye nakɔ sɛnɛ ale ni bagan maraw u tun b'o de kɛ u ka duguw la Tijani Wederawogo kabini Burkina ni Mali dancɛ dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ VOA Banbara o tɔgɔ la. Nin tɛmɛlen kɔfɛ yaasa ka u ka denbayaw ka balo sɔrɔ k'olu sabati baloko sabati musolamɔgɔ caman de ye a bolola baarakɛla misɛnninw bolo sigi Bamakɔ Sugunikura la Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma an k'a lamɛn. Nin ye Sugunikura musow de ye minnu ka jagow bɛnnen don nakɔ sɛnɛfɛnw firili ma ni ko supɔmu o b'a la kɔnkɔn b'o la gɔyɔ b'o la karɔti b'o la tamati b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman awɔ kuma o kɔni kɛla jagoya ye ni muso ninnu bolo sabula ka kɛɲɛ n'u ka timinandiya a n'u ka cɛsiriw ye gɛlɛyaba de bɛ u ka baara taabolo la min bɛ tali kɛ u ka fɛn kelenw lasago cogo ani u feere cogo. Ne ye fantanden de o cogoya foyi tɛ n bolo an bɛ gɛlɛya sɔrɔ fo k'a dama tɛmɛ i bɛ minɛn dɔw ta 5000 i bɛ se ka feereti 500 sɔrɔ a la i bɛ se ka feereti 400 sɔrɔ a la mun de b'o kɛ minɛnw bɛ tiɲɛ mɔgɔninfin i ka maɲumako kɛ ka wari ɲini a ka fisa maɲumako kan fɔ an ma solution foyi t'an bolo e m'anw place yan normalement légumes man ka feere nin cogo la ta Bamakɔ yan État k'an dɛmɛ anw bɛɛ ye fantanden de ye yan sisan min ka d'an ye ka an place ɲuman da an ma an bɛ se ka kɛ place min na ka légumes baara ka ɲa légumes ni sanuya de ka kan. Bamakɔ Sugunikura la ni muso ninnu caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔ u ka so kabini fajiri ni ka na u dayirimɛ ɲini a caman bɛ sigi u ka so ka bɛn safo ma. An bɛ sɔrɔ ka wuli dɔw bɛ na 3 heures dɔw bɛ na 4 heures ka na feere kɛ ka nan san ka taa n'a ye bɛɛ bɔcogo tɛ kelen ye n'o tɛ dɔw bɛ na 3 heures dɔw bɛ na 4 heures ka na a bɛɛ ye walasa an k'an sutura k'an denw sutura ɲini sɛgɛ min bɛ an bɛ tamatiw ta fɛn sugu bɛɛ foronto pɔbɔrɔnw kɔngɔnw i kana fɛn sugu si ɲini n'an tɛ min ta an b'a feere k'an dayirimɛ ɲini sɛgɛ da y'an ta ye. An ka denmisɛnninw na an b'u ka ekɔliko an b'an cɛw dɛmɛ ekɔliko la an b'an ka famille yɛrɛ dɛmɛ du kɔnɔna ko misɛnninw na. Ne kɔni ne tɛna joona sisan n'o tɛ musow bɛ yen olu bɛ na 4 heures 5 heures ne yɛrɛ tun bɛ na 4 heures du matin mais mɔgɔ si kɔrɔbayara dɔw ma dɔɔnin quoi o de kama ne bɛna 8 heures 10 heures. Sugunikura muso fanba de jɔlen don u ka du musakaw kɔrɔ ka kɛɲɛ n'u ka cɛsiri ani timinandiyaw ye u ka feere la min yɛrɛ sɛbɛntiyala u caman fɛ wa kumakan kelen de b'u bɛɛ lajɛlen da ka feere kɛ hali n'a gɛlɛyala yaasa k'u yɛrɛ sutura o kama ni muso ninnu ni dɛmɛ ka kan. Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la.
Ayiwa nin bɛ na dansigi kɛ an ka kunnafoni tako fɔlɔ la an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛ segin ka na kɔfɛ sisan ka a tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔnni. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw bɛ ka taa cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo o tile 6nan jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ni an seginne kana an ka kɛnɛ kan an bɛna lamɛriki jamana la yan nɔ Donald Trump ye laseliw kɛ alamisa la k'a fɔ ko a bɛna nafolotigiba Elon Musk sugandi k'a bila foroba fanga cakɛda bayɛlɛmali kulu ɲɛmɔgɔya la ni a kɛra fanga sɔrɔli fɛn ye Mariam Tarawele bɛ a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Thank you for being here and welcome. A ka laseli dɔw senfɛ sɔrɔ yiriwali nasiraw fɛ New Yorkikaw fɛ Republicainw ka cɛbɔ jamanatigisigi kalata la n'o ye Trump ye y'a sɛbɛntiya ko Elon Musk sɔnna baara in ma n'a bɛ wele ko mission kalo 2 de bɛ ani Ameriki jamanatigisigi kalata ɲɛ min kan ka kɛ Novembre kalo tile 5 ɲinan san kalata cɛbɔ ye a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ko ka ɲɛda kura di Ameriki jamana ma diɲɛ ɲɛfɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sɔrɔ yiriwali siraw kan n'u ko ma ko Bitcoin ani crypto-monnaie ko ka sɔrɔ a ma wuli k'i cɛda usine batigiw ka baaraw la don nataw kɔnɔ an b'u kɔkɔrɔma don a ye nin fɔ o waati y'a sɔrɔ kilomɛtiri 100 ni kɔ bɔyango a fadenmuso n'o ye démocratiw ka musobɔ ye Kamala Harris tun talen don Pennsylvaniakaw fɛ yen mara min jatilen don min kalata koɲɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ jamanatigisigi kalata la Republicainw ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Trump taara arabadon Ameriki jamana kɛn ka yanfan ka taa kɔrɔnfɛn fan fɛ yɔrɔ min binnen don digun kɔnɔ ka sabu kɛ usine batigiw ka baaraw ɲɔngirili ye n'u ko ma nanzarakan na ko désindustrialisation k'a tun ye sebagaya sɔrɔ o taabolo minnu na san 2016 waati ka tila tuguni ka bin kalata la min kɛra a ka cɛbɔya tako 2nan ye san 2020 jamanatigisigi kalata gafe n'o bɛ wele ko scrutin présidentiel kɔni ye a sɛbɛntiya ko taabolo gwɛlɛyalenba don fan 2 ni ɲɔgɔn cɛ ko États-Unis jamanadenw jɔrɔlen don ka kɛɲɛ ni taabolo wɛrɛw ye min dɔ bɛ tali kɛ Rusila jamana ka sen donni na u ka baara sira dɔw la ko n'o kunnafoni dɔw labilala arabadon k'a sɔrɔ a ma jaabili kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa jalakilikanw ma Rusila jamanatigi Vladimir Putin y'a sɛbɛntiya alamisadon min ma kɛ ni munumununi y'a fɛ ka fɔ k'ale ka kɔkɔrɔmadonni kɔni bɛ ka taa Kamala Harris dɛmɛ ni musoba kelen n'o ye Kamala Harris ye k'a ka yɛlɛmisɛnmisɛnninw bɛ ko dɔ kofɔ wa ko min fɛnɛ taabolo ka jugu ko min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko k'u taabolo ka ɲi a fan fɛ a ye min fara kan ni yɛlɛmisɛnmisɛn ye Kamala Harris ale min ko don k'a b'a to yɛlɛ la waati dɔw la ka fudebɔli kɛ ka taa Ameriki ka kokɔrɔ marabagaw olu ka taabolow fan fɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump bɛ o min ɲɛfɛ masayaso Maison Blanche ye a ka hakilina jalatigɛliw kɛ ka taa Rusila jamanatigi Vladimir Putin ka laseliw ma k'a ka ɲi k'i senbɔ pewu Ameriki ka jamanatigisi kalata baaraw la jamanatigi dankan ale min ye démocratiw ka musobɔ ye ko alamisadon k'a to Pittsburgh ye min jatilen don i n'a fɔ faaba belebele ka taa Ameriki ka nɛgɛ baarakɛlaw olu fan fɛ ko Pennsylvania mara kɔni jatilen don i n'a fɔ a ka dagayɔrɔ belebele walasa ka se ka a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati yanni septembre kalo tile 10 o barosigi cɛ min kan ka kɛ ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ barosigi min bɛna kɛ Philadelphikaw fɛ n'a kan ka latɛmɛ ABC ale ka jabarani so kan ka kɛɲɛ ni alisa Mariam Traoré bɔra ka laseli minnu kɛ an ye sisan n'o bɛ l'Ameriki jamanakuntigi ɲini kalataw olu masalaw kan ayiwa an bɛ waati min na sisan aw yɛrɛ bɔra k'a ye ayiwa yɛrɛkofɔ b'ale la cɛbɔ 2 ninnu bɛɛ lajɛlen bolo yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la ka faamuyali dɔw sɔrɔ a la an ye wele bila an ka yan Ameriki politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla Mamadu Ben Jabate ma a b'an bolo nɛgɛjuru kan Ben i bisimila. Ni ce Mariam.
a bɛ di bon ayiwa sisan an bɔra sisan ka Mariam ka laselikan ninnu lamɛn o b'a yira cɛbaw bɛ ale la sisan u bɛ yɛrɛkofɔw kan mais an bɛ yɔrɔ min na doni min na i ko sisan bi yɛrɛ campagne cogoya a bɛ cogoya jumɛn na cɛbɔ fila ninnu bɛɛ lajɛlen bolo teliya la. Bon Kayatu n'i ye campagne jateminɛ bi bi in na ko in serilenba de don a ko gɛlɛyalenba don fila ni ɲɔgɔn cɛ mais n'i ye élection kɛ bi chance dɔɔni bɛ Kamala Harris la muso in la démocrate vice président na ka kɛ président ye ka tɛmɛ bi bi in na an filɛ yɔrɔ min na ka tɛmɛ Trump kan parce que kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu nɔfɛ minnu pour ka 270 voix sɔrɔ n'i y'o yɔrɔ jateminɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ y'a yira pour le moment dugu 6 ɲɔgɔn dugu 4 ɲɔgɔn Kamala Harris b'a sanfɛ o bɛɛ la dugu kelen de ale bɛ sanfɛ dugu kelen bɛ yen u kelen don k'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an filɛ nin yɔrɔ min sisan n'a kɛra bi sisan Trump bɛ bati mais don tɔ ka ca an tɔ ye tile 60 ɲɔgɔn ye. Ayiwa campagne ni yɛrɛ ko fɛn siraw fɛ sisan kumakanw bɛ ka latɛmɛ jamana yɛrɛ marabolo hakilina jumɛnw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Bon kuma nin bɛ fɛn damadɔ kan n'o ye économie ye sɔrɔ a bɛ immigration ko ka dinanko ani baarakɛw ani kɛnɛyaw donc kuma ninnu bɛ ninnu kumaw de ni ɲɔgɔn cɛ kumaw bɛ ka sama nin kumaw de ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan bɛɛ kan k'i ka programme de bɔ ka yira ni ne ye jamana sɔrɔ n bɛ taa ni jamana ye tan n bɛ taa n'a ye tan n bɛ nin kɛ sɔrɔ sira fɛ n bɛ nin kɛ kɛnɛya sira fɛ n bɛ nin kɛ immigration sira fɛ bon mais n'i y'a jateminɛ sisan Kamala ka sɔrɔ sira min bɔ k'a yira k'a fɔ ni jamana mara dira ma a bɛ jamana ta sɔrɔ sira min fɛ ani Trump y'a ta min bɔ n'i ye Goldman Sachs mɔgɔw ka fɛn lajɛ olu tɛ mɔgɔ si fɛ olu y'a yira k'a fɔ Kamala bɛ ka sɔrɔ sira min fɔ o de bɛ se ka jamana yiriwa ka tɛmɛ Trump ta kan. Ayiwa halisa ka na i ma i bɔra ka tungaladenw ka kuma fɔ Mali jamanaden minnu bɛ yan n'u kɛlen bɛ ka n'u sigilen bɛ yan ni l'Amérique ka jamanadenya yamaruya sɛbɛn ye olu ka kalatako bɛ cogoya jumɛn na yara e bɛ dɔ ɲɛdɔn communauté kɔnɔ wa mɔgɔw hakilinaw ye jumɛn ye olu kan u siraw kan. Bon mɔgɔw hakilinaw dɔw bɛ minnu bɛ a kalama kosɛbɛ olu bɛ fɛ Kamala Harris ka sigi parce que ni Kamala Harris sigira dunanw ka ko caman bɛ yen nɔ o bɛ nɔgɔya mais minnu tɛ information ba kalama olu bɛ fɛ Trump ka sigi parce que ko a ye wari dɔ di mɔgɔw ma o wari dili dun de kɛra problème ba yɛrɛ jamana bolo parce que n'i y'a jateminɛ dunanw ka fanfɛla la kabi sisan Joe Biden sigira hali i ka carte renouveleli i ka interview olu bɛɛ teliyara o bɛɛ nɔgɔyara sisan mais ka Trump to yen a ye dɔ bɔ mɔgɔ bɛɛ la ka tila k'a f'u ye k'u k'a gɛlɛya a dun y'a fɔ fɛnɛ ka da kan ko ni sigira dunan fɛn fɛn donna n b'a bɛɛ gɛn donc ni anw bɛ mɔgɔ supporter ni dunanw kan ka mɔgɔ supporter ni ne ka faamuyali la u kan ka Kamala Harris de supporter parce que olu y'a yira n'a k'a fɔ n'u bɛ fanga la tɔɔrɔ tɛna an sɔrɔ. Aw bɛ kɛlɛ la sigiyɔrɔba belebeleba minnu nɔfɛ ta i n'a fɔ Philadelphie an y'a ye kunnafoniw tun kɛlen bɛ k'a yira kununko k'a fɔ ko Kamala Harris ka Philadelphie ko bɛ filan na ko ni a dun m'a sɔrɔ dɔrɔn k'a bɛna jouer a ka élection kan o tun bɛ kunnafoni sɛbɛn dɔw kɔnɔ kununko e hakilina ye mun ye o kan. O ye tiɲɛ ye Pennsylvania de ko don mais parce que ni Pennsylvania de ko don mais Philadelphie n'o ko don a b'o sɔrɔ o tɛ gɛlɛya. ayi Pennsylvania k'a kɛ to b'a la. mais ni Philadelphie ko don o sɔrɔli o tɛ gɛlɛya mais f'u ka mɔgɔw se ka mɔgɔw de labɔ kosɛbɛ jama de labɔ ni jama sera ka bɔ farafinw bɛ yan nɔ minnu bɛ surtout Philadelphia Pittsburgh n'i y'a lakɔlɔsi ala yɛrɛ sigilen filɛ sisan Pittsburgh a bɛ na a ka u bɛna débat min kɛ a bɛ n'o labɛn kɛ Pittsburgh de bon n'u bɔra yen u bɛna débat yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na o ye Philadelphie mais Philadelphie sɔrɔli o tɛ problème ye mais jama de ka bɔ ka caya i komi Obama
sera ka jama labɔ cogo min na i komi o baden sera ka mɔgɔ labɔ kulɛriti cogo min na n'olu sera ka mɔgɔ labɔ ten cogoya la n'a sera ka mɔgɔ labɔ ten komi ninnu y'a labɔ cogo min na a b'a sɔrɔ. Ayiwa Ben an bɛ foli k'i ye nka k'a f'i ɲɛna sini walima dɔgɔkun nata la an n'i bɛna sigi ka kuma sabula u ka kumasigi ni barokɛnɛsigi ni o labɛnw bɛ sen na u b'o o fɛnɛ bolo kan nin tun ye Mamadu Ben Jabate ale ka kumakanw ye ka bɔ Philadelphie awa VOA Bambara ka politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla l'Amérique politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don an ka foli bɛ a ye ka tɛmɛ ne kunnafoni ye sisan an bɛ taa Chine jamana la a yirala k'a fɔ o Chine jamana ani farafina kunbɛnba minnu n'a a kɛnɛ tun sigira ayiwa ko a wulila ni Chine jamana président n'o ye Xi Jinping ale ka layidu dikanw ye a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna dolari nafolo kasabi miliyari 50 ɲɔgɔnna labila farafina jamanaw ye minnu jamana kuntigi 50 ɲɔgɔnna olu de ye nin wele ninnu jaabi an ka Mariam Tarawele lamɛn. 经过近70年的辛勤耕耘 ko nin nafolo in bɛna tali kɛ sirabako ani jagow kun kan Chine jamana ale min lakodɔnnen don i n'a fɔ sɔrɔ yiriwali diɲɛ kɔnɔ o jamanaba filanan ni farafina gunkana cɛ ni lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra cidenkuluw ni ɲɔgɔn cɛ n'a labɛnna Pekin kabiri fiɲɛbana COVID-19 waati la a lajɛrɛ min sigira sen kan Chine jamana ni farafina gunkana cɛ n'o bɛ wele ko sommet du forum sur la coopération Chine-Afrique n'a daminɛna arabadenw ka kuncɛ juma farafina jamana ɲɛmɔgɔ 50 ɲɔgɔn olu de welela a kɛnɛ kan i n'a fɔ Chine jamana ka kunnafoni disow caman ye a kunnafoniw lase cogo min na ni teri ɲɔgɔnya sira n'o donna Chine jamana ani farafina gunkana jamanaw cɛ k'a jatira waati ɲumanw kɔnɔ min bilala tariku la Chine jamanatigi Xi Jinping ye nin fɔ lajɛrɛ in daminɛ waati don a ko Chine jamana labɛnnen don ka dɔ fara a ka baaraɲɔgɔnya ni teriya siraw jijili kan ani farafina gunkana jamanaw cɛ min dɔ bɛ tali kɛ usinebatigiw ka baaraw kun kan sɛnɛ sirabakow jago yiriwaliw ani ka fara nafolo latɛmɛli baara sira wɛrɛw kan a ye min lase a ka laseli senfɛ san 3 natɔ ninnu kɔnɔ ko Chine ka jamana fanga bɛna nafoloba mugu labila min nafolo hakɛ bɛ se u ka yuan o miliyari 360 ma n'o bi bɛn dolari wari miliyari 50 ani tɔrɔmɔɲɔ 7 ma nka k'a nafolo fanba bɛna labila i n'a fɔ juru ka di farafina gunkan jamanaw ma a ye a sɛbɛnciya fɛnɛ ko a bɛna kɛ dɛmɛ sira ye walasa ko ka baara miliyɔn 1 ɲɔgɔn ladilan ka di farafina gunkana ma nasira wɛrɛw fɛ Pekin ye a lase k'a bɛna dolari wari miliyɔn 141 labila ko min bɛna kɛ i n'a fɔ dɛmɛ ka labila lakanako kun kan ani fɛnɛ ka fara degili baaraw kan min degili kan ka kɛ finitigi 600 kun ka fara finitigi polisi 1000 kan fɔ ka taa se finitigi wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ lakana kɔnɔ farafina gun kan nin kɛra a ka laseli dɔ ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ka ciladen Antonio Guterres ye nin lajɛrɛ in kɔni lakiri ko Chine jamana ni farafina gunkana ka nin gɛrɛɲɔgɔnya bɛna sɔn ko ka yiriwali siraw dayɛlɛ kuranko kun kan min bɛ dilan ni tile ye n'a bɛ wele ko énergie renouvelable ko min nɔ yelenba don Chine jamana fɛ min bɛ tali kɛ a ka yiriwali siraw dayɛlɛli kan ko n'o hakilina dɔw ɲɛsinen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛli ma ko ka fantanya kɛlɛ ko min kɛlen don hakilina kodɔnba ani jateminɛli siraw fɛ a ye min fɔ a ka nin laseli senfɛ绘就人类发展史上崭新画卷，共同推动世界走向和平。 sisan an b'an sen mafa ka taa Keniyakaw fɛ yen nɔ yɛrɛla k'a fɔ ko lɛkɔliden 17 ɲɔgɔnna ni tora tasuma jeni la min ye kalansoba minɛ Keniya camancɛ yan fanfɛ mara yɔrɔw la polisi minnu bɛ kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a taabolo kan k'a laseliw la bi juma in na Academy Hillside Andarasha kalanso n'a bɛ Nyeri sigida la a bɛ kilo 170 ni Nairobi jamana faba ni ɲɔgɔn cɛla la kalandenw jatew bɛ fo kalanden 800 ɲɔgɔnna la minnu si bɛ san 5 la ka taa se fo san 12 ma taminɛ a wulila ta doni a kalanso la wulila alamisadon sufɛla la su midi waati la polisiw ka laseli la ni a pereperelatigɛliw ye k'a fɔ awa ko kalanden minnu tun bɛ a kɔnɔ si tun bɛ san 9 ɲɔgɔnnaw de la.
nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Bani Sirala sɔrɔdasiw bɔra bi juma la jeune dugu kɔnɔna na u ka dansogokɛlaw kɛlɛliw bolobaw kɔfɛ Cisjordanie yɔrɔ min minɛnen don u bolo ne u ka ɲɛtaw fɛnɛ kɔfɛ Gaza kalo 11 fitinɛbilen kɔfɛ u ka u ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛla la l'Amérique ye laɲini kɛ Bani Sirala fɛ alamisadon na l'Amérique jamana ye alamisadon in na laɲiniw kɛ Bani Sirala ani Hamas bɛɛ lajɛlen fɛ awa ko u ka jija ka bɛnkan baramafɛnw sɛmɛliw kan Gaza sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ ayiwa fan fila bɛɛ lajɛlen de bɛ kan ka jalakili bila ɲɔgɔn kan ni sumaya donn'u ye ni bɛnkan kuma ninnu sɔrɔli kuma ɲɔgɔnyaw la Allemagne ka kɔkanko kotigi ale fɛnɛ ka taama senfɛ Bani Sirala fɛnɛ ye maramafɛnw sɛmɛli welekanw bila bi juma in na ne a pereperelatigɛli n'a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko maramafɛn tɛna se ka fɛn ɲa nin kɛlɛba nin na. Awa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Siran tolontan kunda Mali bɛ Mozambique bisimila bijuma septembre kalo tile 6 san 2024 na stade du 26 mars la Bamako ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ CAN Maroc 2025 éliminatoire tile fɔlɔ don kuno alamisa kunnafonidilaw bɔra ka caya ka taa ɲininkaliw tɛngu siran tolontannaw na Ablaye Jabi Mali siran tolontanna défenseur y'a yira ko labɛnni caman sigira sen kan i n'a fɔ ɲɛ b'a la an tilala entraînement laban na donc ça nɔ kɔni hakilinaw bɛɛ ɲɛsinnen sini match de ma yalasa an bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na. Alors groupe bɛ cogo di bi? Groupe bɛ i n'a fɔ d'habitude an ye match approché comme d'habitude donc on espère que sini an bɛna se sɔrɔ o kan. Ani tɔn bɛna jouer Mozambique yala a ye baara dɔ k'u kan wa? Awɔ an y'u ka ja caman ye an y'u ka ballontan cogo jateminɛ donc an bɛna baara kɛ n'olu ye yalasa an bɛ se ka dankari u la. De karamɔgɔ kura bɛ cogo di? Bon karamɔgɔ kura don a tagabolo ka ɲi fɔlɔ an bɛɛ bɛ yan nɔ donc n'an bɛ y'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ min kɔ an b'o sɔrɔ. Sori Ibrahim Jara Mali attaquant don a y'a yira ko koba don. Content de trop ne parce que ne ka wele fɔlɔ ye ka na jamana kumabɔ o tɛ fɛn denni ye dɛ donc content de trop et puis n sigilen don ka sini match kɔnɔ komi joueur bɛɛ cogo min na maliyɛn bɛɛ yɛrɛ bɛɛ sigilen don match kɔnɔ. Ambition dɔ b'i la wa? N'ambition belebeleba de bɛ n na o ye ka gagner sini dɔrɔn tɛ dɛ k'a essayer ka gagner kuma bɛɛ. O ye n ka mission tiɲɛ yɛrɛ la. O supporter n b'a fɛ u ka bɔ dɔrɔn komi u y'a kɛ cogo min na kɔrɔlen komi ne yɛrɛ delila ka na yan ka na Mali supporter cogo min na donc u ka bɔ Mali ko de don donc u ka na an jukɔrɔ ma ten ten. Yves Bissouma ale ye Mali siran tolontanna ye milieu de terrain. Anw ma jɔrɔ anw ma yilayila ka ɲɔgɔndan ninnu makɔnɔ ɲɔgɔndan nafamaw don ka da kan CAN éliminatoire ɲɔgɔndanw don n'i ye se sɔrɔ i b'i niyɔrɔ ta n'an ko qualification a kɛnɛ kan n'i bɛ ɲɔgɔndan tan so o nafan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka da kan senkɔrɔmadobaw bɛ na an ka forobatɔn ye labɛnni caman sigi sen kan ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ labɛnniw tagabolo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ n'an ye se sɔrɔ an bɛna muguri o kɔfɛ o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ senkɔrɔmadobaw u ka ye kɛnɛ kan k'anw senkɔrɔmadondo Mali Mozambique sɔni don VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamuya k'a fɔ nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na nin bɛna an ka dɔgɔkun Malikura kunnafoniw kun cɛ sisan heure damadɔni dɔrɔn kɔnɔ aw bɛna Mohamed Ture sɔrɔ VOA Bambara kɛnɛ kan a ka an b'a fɔ la a bɛna barokɛnɛ sigi kɛ fɛn min ye jizonba minnu n'a binnen bɛ Mali jamana kan nin waati in na k'a kɛ ka mɔgɔ caman bila gɛlɛyaw kɔnɔna la u sigidaw la awa nin tun ye a ka bi kunnafoni ye min sɔrɔla ka ɲɛ ka di aw ma a lakaliw kɛra aw fɛ ne Kiyatu Tarawele fɛ k'a fɔ ɲɛna aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala ka dɔgɔkun laban waati tile 2 ja an bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn u la dɔgɔkun wɛrɛ